An balima ani yankuma bi kibaran b'an bolo kala sa ma o de ko EDMSA baarakɛlaw ni olu ɲɛsinen bɛ kuran ko koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu ka baarabila min tun bolodalen do novembre kalo tile 7 ani tile 8 o baarabila in kɔni bɔra a ma a yirala k'a fɔ kɔni ko nin baarabila in yɛrɛ bɔli a ma a sababu yɛrɛ ye de k'a fɔ kɔni ko waati mun na a bɛ yira k'a fɔ kɔni ko u bɛ taa baarabila la min yɛrɛ ye ayiwa EDM baarakɛlaw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye u maaw bɛɛ kɔni tun ma bɛn ayiwa baarabila kɔni wale in kɔni kan a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye EDM baarakɛlaw ka hakɛ ɲini jɛkulu ka sariya ye a b'o kɔnɔ k'a fɔ kɔni ko walasa baarabila kɔni o wale kɔni o bɛ se ka ta a bɛ fɔ waati min na biro yɛrɛ ni a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'i y'a tila 3 ye 2 kɔni o ka jɛ ni ayiwa baarabila kɔni wale ye nka a yirala k'a fɔ kɔni ko nin baarabila in wale bɛ ta tuma min na ko min yɛrɛ ye biro tun ma dafa cogo min na yɛrɛ ko mɔgɔw bɛɛ kɔni bɛ se k'u hakilinata kɔni di o tɛmɛnen kɔ bonya b'a yirala k'a fɔ kɔni ko baarakɛla minnu bɛ safinɛ gabakuru kɔni dilan zone aéroportuaire la Ɲamakɔrɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni olu sirannen don kosɛbɛ u ka baara kɔni taabolo la nin makɔfɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye an ka Bamakɔ faaba ɲɛmaaw ye olu kɔni ye mansinba dɔw bila ka taa olu ka baarakɛyɔrɔ la ka taa a bɛɛ kari ayiwa min kɛra sababu ye ka tiɲɛniba dɔ kɔni don olu kɔni kun ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ ye olu ka tuluw ye ani u tun ye hangari minnu jɔ n'olu ye gaw ye mansinba in kɔni ye o bɛɛ kari yɔrɔ ninnu na n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ ni tiɲɛni ninnu bɛɛ kɔni ko o bɛ taa fo 1,150,000 ani 150,000 kɔni de la ayiwa ni yɔrɔ baarakɛla ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko jani ayiwa faso yɛrɛ mansinba ninnu kɔni ka se olu fɛ yen ayiwa foyi tun ma yira olu la k'a fɔ kɔni ko mansinba ninnu bɛna tiɲɛni karili ninnu kɔni kɛ ayiwa y'a yira k'a fɔ kɔni ko ɲɛfɔli min kɔni kɛra olu ye nin wale ninnu kɔfɛ o de ye k'a fɔ kɔni ko u bɛ yɔrɔ min na ko u bɛna bɔ yen jagoya ka se ka ayiwa min yɛrɛ ye maa wɛrɛw tun gɛnna ka bɔ Ɲamakɔrɔ fan wɛrɛ k'olu kɔni ka so kɔni jɔ o yɔrɔ in na ayiwa ni yɔrɔ baarakɛla ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin kɔni wale min kɔni olu bolo kɔni a tɛ bɛn ko k'a da kan olu ka baara kɔni bɛɛ ɲɛsinnen bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen de kɔni ma u y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin wale in kɔni taara ɲɛfɛ min ye olu ɲɔgɔnna 8,000 de olu ka baara kɔni o bɛna tiɲɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu bɛ welewele bila ka taa an ka jamana ɲɛmaaw ma cogo min na ɲɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin na olu ni somɔgɔw kɔni bɛ se k'u ka balo sɔrɔ u wasi la cogoya min na ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la